baga chani msudem sani mokoroba amunu te senga note nyina na wanda isanga ni wakati maliko no uni maliko ka amba bela dine fu dante folimina amba foye kuni oga émission kene mandi sigle ntuguni no plateau des stars no refotan ke obeni émission naje o te stressi wa on stressi te nyoy fanchi o kum konna la bi an chibla an dum bela dem seni doma e aleni son kadisa ani ale yere doron ale la fiane no dokuma ba te gringiri donc dokuma jambe kuma da masa ba refai. Ma chérie, ça va bien? Oui, ça va bien. Ah, toute belle, hein? Merci beaucoup. Il m'a bien ça. Allez, t'as gringiri. À te forcer? Non, pas du tout. Avec la naturellement. Ah, il y a le bain de blassa à Mamakuma. Oh, d'accord. Si ça n'a pas fait qu'il est fin. Voilà. Là, j'ai le bon faux. C'est un balai, il a un balai. D'accord. D'accord. Voilà, donc on est à Namdjaraï, précisément je viens d'ici, au Mali. Donc on est donc dans la demi-scène fénée. D'accord. En même temps, on est donc dans le et tout. Voilà. Ok, d'accord, Adam, famille sur la Ikanukumala. Si ça non, à me faire donc comme il y a beaucoup qui est donc il y a un niveau d'études, est-ce qu'il y a un monsieur Kodo? Bon, pour le moment, les bacs seront la licence des dames. Inch'Allah. D'accord. Problème sur famille sur la voilà, famille sur la voilà. Donc si ça non, am be fe gagner les galim tenkula ou aider Adam yere sur de me daim kon na chukoti. Bon, ni Adam yere sur de me da ko to na. Tout d'abord depuis un doro parce que donc les cadres donc les cadres de nature. Donc depuis les cadres émission d'Orinana comme ministère. Donc en ka l'État a participé au ministère là. Donc, tu as en même temps, on est là donc les d'accord jusqu'à la Sébima. Voilà, parce que donc les d'accord, donc du coup, le ministère Bani, on continuera donc les affaires. Voilà, comme Adam Yerakoka, le ministère qui est en bas de l'émission, nous avons artiste Koroba ou Ladi. Adam Negajon de Ladi Gawati, Hakina Jigina. Aïcha connaît Ladi. Voilà, ça, Adam, on va profiter de l'ironique, fait bien quand finale comme morceau de 100. Micro. Dia, kunte dia nyala, neni bali, ijeli le dumanye, gosi bali ami, ijeli le dumanye, miri mani kana kasi dumanye ota, zuluki te banna bolo, zuluki bajuma te banna ami bolo, samara te banna bolo, talonyere mate banna ami bolo, ne sabina ni sanoro, maniana musoyeba, ne sabina ni sanoro, maniana musoye, ne sera kokona, ma ami mayelena odimfa. Elle était menée. Adam Leko, Aïcha connaît les finances qui est wa tanti Aïcha. Adam les finances qui est wa. Ne koni tega no ne koni to kuma Adam nambora ne bikla ganere de giga kono. C'est ça. Oh d'accord. Donc à mettre meni en question yi alibi Adam. Ça non à me faire donner biga donc nous composer ni mais c'est menunke. Il y a la source de motivation en Jumane bien motivé en fait. Bon, les gars, donc, composé là, généralement, à la fois qu'à Parikada ou là, parce qu'à chaque moment, il y a toujours quelqu'un qui est à côté de moi qui me soutient. Les gars, donc, faire, il y a bon, tout là, moment, là, mon ça sur le crêpe, mon ma foi, il est dit à mon keta. Voilà, donc, c'est à don et les connaître à mon lycée. Donc, on est voilà, Adam famille sur la voilà, Adam Rimer sur qui les chances sur les réseaux sociaux. Voilà, le petit frère de Sidi Djabate, Ahmed Djabate. Donc, son do bega blam, do ira, qui n'a pas fait toujours comme relation là. Donc, comme il y a bien déjà, entendant dans la voilà les cocos là. Ni moro et donc est-ce que forcé au roi il a envie de refaire? Ah
bon combien antes suko do ele bien exemple di moroma nin Abdoulaye Dongli la follow la awa fora ka wenno donc maintenant ni na mel fene Dongli da ka fara donc ni polo wala ni che Dongli da fo ko wenno fe surtout na gara jara bi donc mais bon bref ni na mel fene encadré et tout bon a me fait la sonne de ke ako ko ni aga jara bi sonne kuna so ni bisira na ame Dongli da na fe sino foshi te ni ame ni donje ande kanu na ni ya genre ay invité son kan donc ni dara an son da no fe bon son la commencer là c'est mo ga formé non ya ame ni kiri na formé ko na Adam woni fɛn mana bɔ Adam ko ko bɛ ale kɔrɔkɛ a kɔrɔkɛ ni muso ara dɛ amene ni kɔrɔkɛ wale d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la d'accord sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Adam yɛrɛ bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi projet yɛrɛ jumɛn de bɛ Adam Jara bolo bon projet ba de bɛ Adam bolo pour le moment projet ba yɛrɛ i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn i n'a fɔ Adam bɛ fɛ ka concert kɛ Adam bɛ fɛ ka son bɔ ka clip et tout featuring bɛ yen fɛnɛ i n'a fɔ dɔw bɛ ka bila ani dɔw ma bila fɔlɔ ani Adam yɛrɛ ka son bɛ sira la mais an m'u bila d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la mais Adam album min b'i bolo non pour le moment album tɛ album kɛ fɔlɔ mais i yɛrɛ ka dɔnkilidalenw dɔw fɛnɛ b'i bolo i yɛrɛ minnu composé k'a da su voilà o i ye hakɛ joli de da fɔlɔ quoi le nombre en fait ouais bon pour le moment est-ce que son ça va être bon dɔw banna d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà Adam ayiwa ne tɛ dɛ an lajɛbagaw de ko ten k'e voix yɛrɛ de ka d'o ye surtout n'i bɛ to k'a fili ni i ni Abdul ka fitini je suis désolée donc comme Adam yɛrɛ vient déjà en t'en profiter k'i ka ni fili ni o parti ni dɔ ye ne yɛrɛ ka sina ka sunɔgɔ yan sisan je suis désolée je suis désolée je suis désolée bébé ya fadema te calé mi man tu sourire me man il y a la fine de la chérie ya fadema ya fa kika ya fadema voilà ah duma damare bien ne o de fɔ ye toujours tant que aw bɛ fɛ ka nisɔndiya dɔrɔn aw bɛ to ka na dɔrɔn aw bɛ don YouTube kɔnɔna la aw b'a taper Mali kunnafoni TV aw b'aw abonné duman dɔrɔn de bɛ yen anw bara yan nɔ donc Adam an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi sinon an bɛ fɛ k'a dɔn Adam dɔnkilida ma nɔgɔn quoi dɔw bolo ko komi don kulonkɛ ko nin de don et puis Adam donna dɔnkilida la fo k'a se yɔrɔ min na don min na i ko bi Adam ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ vraiment i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dɔnkilida ma nɔgɔn dɔnkilida kɔnɔna na fɛn camanba de b'a kɔnɔ mais minnu tɛ a domaine yɛrɛ kɔnɔ u t'a dɔn bolo an bɛ taa jɔ yɔrɔ ka dɔnkili da ka bɔ c'est pas du tout facile mɔgɔ bɛ dɔnkili da i n'a fɔ n yɛrɛ f'i ye cogo min na yɔrɔ dɔw kɛra ne Adam min jaw la trop parce que il y a toujours des gens à me soutenir o yɔrɔ bɛ yen Ala yɛrɛ y'o nɔgɔya ne ye mɔgɔ dɔw bɛ yen ko hali sini Adam minnu bɛ dɔnkili da encouragement donna minnu b'a fɔ encourage tout le temps Adam bɛ taa dɔnkili da depuis ne donna dɔnkili da la n bɛ na kuma dɔ fɔ ne ma studio wari sara depuis ne donna dɔnkili da la ko ne filɛ ka wari bɔ n ka studio sara tɛ yen beatmaker bɛ Adam na i ka na nisɔn dɔ dilan i ka na dɔnkili da donc ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka taa o yɔrɔ kɔnɔna kɔni ne bɛ n ka beatmaker bɛɛ lajɛlen fo. Adam e ko ko depuis e ye dɔnkilida daminɛ e ma don studio kɔnɔ beatmaker ninnu ɲɛ tɛ Adam na quoi parce que diɲɛlatigɛ in bɛ cogo min na fɛn tɛ kɛ fu bilen na dɛ bon problème ye min ye a b'an bɛɛ de arranger quoi a b'an bɛɛ de parce que ni son bɔra ni son jara olu tɔgɔ bɛ ne tɔgɔ bɛ fɔ cogo min na olu tɔgɔ bɛ fɔ ten tɔ donc i ka intérêt bɛ fɛn min na i b'o ɲini pour que ka segin ɲɛfɛ faamuyali sɔrɔla a ko la voilà Adam komi an kumara gɛlɛyaw kan dɔnkili fana ye nafa minnu ɲɛ i ye an bɛ don min na ko bi hali n'i tɛ ninnu i b'a dɔn alhamdulilah alhamdulilah dɔnkili ye nafaba de ɲɛ i ye ka d'a kan bi Ala barika la Adam mago bɛ fɛn fɛn na a y'o sɔrɔ dɔnkili ye caman de ɲɛ i ye a ye daw yɛlɛ n ye n yalala dɔnkili kan quoi o bɛɛ ye dɔnkili sababu donc dɔnkili la ne tɛ se ka n kulonkɛ dɔnkili la parce que ne yɛrɛ ka vie bɛ dɔnkili la dɔnkili diyara ne ye de donc ne
ne ka diɲɛlatigɛ de don en même temps somɔgɔw sɔnna fa sɔnna ba sɔnna tout le monde se soutient pour ça donc ni ye dabari yɛlɛlen o ko kɔnɔna na. D'accord Adam faamuyali sɔrɔla o la mais an bɛ fɛ k'a dɔn Adam yɛrɛ na i genre i ka promotion i ni minnu ye âge kelen musique kɔnɔna la e yɛrɛ n'olu ka relation bɛ cogo jumɛn n'a sɔrɔ kɛlɛli ni dɔw cɛ walima n'o ko bɛ cogo min. bon o kɔni na kɔni Adam tɛ kɛlɛkɛmɔgɔ ye ni Adam ma deli ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ genre ni mɔgɔ ma deli ka jɔ ɲɔgɔn na ni bɛɛ ka di communication bɛ ni bɛɛ cɛ n'a mago jɔra ɲɔgɔn na i n'a fɔ ni tɔw fana mago jɔra ne la cogo min na donc quand même ni kɔni ni bɛɛ ka di an cɛla ka ɲi cogo min na an ka di cogo min na an cɛla ka ɲi ten wa an ma deli ka kɛlɛ fɛnɛ. D'accord. Appel ni fɛnw b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Faamuyali sɔrɔla o kuma na Adam donc an bɛ tɛmɛ ni question ye hali bi donc Adam an bɛ segin ka na munna e ni Abdul Prod ka featuring ka ca kojugu pourquoi. Bon mun ye ne ni Abdul Prod ka featuring caya c'est pas parce que Abdul ka featuring de ka di ne ye ou bien ne yɛrɛ dɔnna ni Abdul ka featuring de Abdul ye ne invité a ka dɔnkili kan an ye featuring kɛ ni dɔnkili bɔra tantôt donc o kɔfɛ yanni i ka taga mɔgɔ wɛrɛw kan ko fitini ou bien ni mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ na i nɔfɛ k'aw ka featuring kɛ pourquoi pas i ni Abdul yɛrɛ tɛ baara kɛ aw ka featuring wɛrɛ kɛ donc o de ye ne ni Abdul ka featuring caya o t'a bali k'a fɔ Adam tɛ featuring kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye mais avec Abdul o ni tɔw tɛ kelen ye Abdul ta de ka ca Abdul ta ye priorité Abdul nana wagati o wagati featuring bɛ kɛ. D'accord voilà Adam donc à part la musique i bɛ baara wɛrɛw kɛ. Bon, à part la musique, ne tɛ baara foyi kɛ sauf si ne kɛra kalan ye sinon baara foyi tɛ ne bolo kɛrɛfɛ kalan in dɔrɔn de. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc Adam ne tɛ dɛ an filɛlibaga susu cɛmanw de ko k'u t'i ɲininka ko n'a sɔrɔ k'i bɛ furu de kɔnɔ walima n'a sɔrɔ furulen tɛ ou bien hali ni kow de bɛ yen mais parce que a bɛ se ka kɛ furulen tɛ mais kow bɛ yen donc i t'i da don o la i ka ɲɛfɔli kɛ. Bon pour le moment Adam ma furu fɔlɔ mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛ ɲuman nɔgɔya Adam ni a ɲɔgɔnna furubaliw bɛɛ ye. mais Adam ma furu mais ko o kɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ yen ko tɛ yen. Ayi foyi tɛ yen non. Adam bɛ ɲɔgɔn muso ɲuman bɛ foyi tɛ yen. Ayi foyi tɛ yen. ayiwa n'i y'a fɔ yan nɔ e de bɛ kalo lase yɛrɛ ma sinon an kɔni bɛ émission an b'a kɛ Adam de ko tɛ ko fɛn tɛ yen. c'est vrai. Ah ok d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc Adam yɛrɛ jumɛn de ka di ni Adam ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye. Bon yɔrɔ tiɲɛ kɔni fɛn min ka di ne ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ya mɔgɔ ka tiɲɛ i yɛrɛ ma dɔrɔn mɔgɔ ka i bɛ fɛn fɛn kɛ i ɲɛsin a ma dɔrɔn i bɛ fɛn fɛn fɛ i ɲɛsin o ma dɔrɔn a mana gɛlɛya cogo o cogo i b'a sɔrɔ. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc Adam bɛ fɛn jumɛn détester ni diɲɛ fɛn bɛɛ fɛnɛ. I yɔrɔ ne bɛ fɛn min détester ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ya o ye ko kuma de. o ka go Adam ye sa. Ala n'i y'a fɔ dɔ bɛ bɔ a la o. D'accord Walayi Ala faamuyali sɔrɔla o ko la c'est ça. d'accord donc Adam sisan bɛɛ b'aw ka milieu kɔnɔna dɔn c'est pas facile surtout aw yɛrɛ genre aw denmisɛnnin ninnu quoi genre e yɛrɛ ka génération bɛɛ bɛ fɛ bɛɛ ko ko n bɛ fɛ ka kɛ numéro 1 ye a ma nɔgɔn i m'a ye ou bien kɛlɛmisɛnninw ni fɛn ninnu c'est pas du tout facile ça ne bɛ fɛ i ka conseil de di conseil min kɔnɔna la ni prise de conscience bɛ se ka na cogo min na. Voilà o yɔrɔ la ne bɛ conseil min sɔrɔ k'a fɔ ne ka génération ye bon an ka fɛn priorité yɛrɛ ye fɛn min ye fɔlɔ o ye kalan ye mɔgɔ i kalan i mana kɛ cogo o cogo i t'a di i ka dɔnniya di i kunkolo la i tɛ se ka taa o to an ka kalan kɛ fɔlɔ après kalan kɔfɛ idée min b'i la i bɛ fɛ ka kɛ fɛn fɛn ye i b'o réaliser après ça ne kɔni bolo ne bɛ fɛ k'o de fɔ ni n ka génération ye diɲɛlatigɛ tɛ girin a tɛ garagara ni ko kuma sera o de bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn an kana ɲɔgɔn juguya o dɔrɔn de ka gɛlɛn sinon foyi. D'accord donc Adam komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma voilà maintenant an b'a fɛ i ka kumakan laban ka ɲɛsin i ka faniw i ka famille mɔgɔw ma. Voilà Adam Jara mun bɛ Adam Jara bolo ka ɲɛfɔ a ka famille a n'a ka faniw ye k'a fɔ aw ni ce aw sara tɛ ne bolo Ala de b'an bɛɛ lajɛlen sara fɛn fɛn kɛra ne fɛ depuis n ka dɔgɔ fo ka na se bi ma minnu y'a ta a mɛnna minnu m'a ta yɛrɛ bɛɛ n'i kanubaga de don mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye ne b'o dɔrɔn de fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw yɛrɛ ye halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo n'Ala sɔnna ma tagali ɲɛfɛ a bɛ
a bɛ fɔ cogo di bolodenkɔni kelen tɛ kalata an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ni baara ka wuli ala sɔnna ma inchallah. D'accord ça Adam ne yɛrɛ ka question tɛ dɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u yɛrɛ dege finance ni lɛn na Adam fɛ olu b'a kɛ cogo di. Ah ok. Eh ala bon finance est-ce que ne bɛ finance ni lɛn kɛ. Ok finance ni lɛn sisan an minnu bɛ fɛ ka an dege olu la an b'a kɛ cogo di. Bon, est-ce que ne bɛ finesse in lajɛ bon muso yɛrɛ ta la ye finesse in lajɛ hali n'i t'a caya sa mais n'i bɛ dɔɔnin fara i bolo la muso fana ɲɛ kunkun man ka to i n'a fɔ cɛ tout le temps ne il faut toujours être souriante envers les autres o de b'i ka ko nege diya mɔgɔw ye voilà. D'accord sisan Adam an b'o bɛɛ kuncɛ n'i ka sɔnni i bɛ voix fili san donc an bɛ se ka ko in bila ten tɔ ou bien. Ouais. Micro b'i bolo. Domina iye iko kibe ne fɛ ne fana ko ko mi fɛ iko an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni na kanu na bebe kanu na a tun m'o de fɔ ko Adamu ka d'a ye a tun m'o de fɔ ko Adamu jara duman ye n ye lanaya da i kan ka confiance da i kan i m'o ti mɛn. Negalana time, imo time, kama confiance time. Agalana ya kagele de biche manine. Agalana ya kagele ni biche manine. Ubine yende, kubine yende utife, ubitorompe, biche lubitorompe. Aïwa Adam Anya Fami. Donc à ma précaution ta. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Aïwa alali bagaw ni ne tun bɛ an bolo comme ni sɔndiya bi ne hakili la aw ni ne an bɛ an ka tɔmɔta sɔrɔ ni Adam ka baro in kɔnɔna la o la an b'a fɛ aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.